kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye alamisa ye novembre kalo tile 29 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ. gawusu keyita k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. minisiri ɲɛma Sumailu Bube Mayiga a ye taamakɛ ka taa ɲɛdama kɛ sokura jɔlenw na minnu bɛna di adamadenya dɛmɛdonɲɔgɔnya sira fɛ n'u ko ma ko logements sociaux 5,928 min jɔra la 10,200 a n'a kunkanfɛn cɛ la. Sumailu Bube Mayiga a ko so jɔcogojugu minnu kɛra logements sociaux ninnu kɔnɔna na n'o bɛ ka baaraw gɛlɛya ko u bɛna ci ka bɔ yen. mugujugu ci o tara ka ɲɛsin an ka wolomasiri taba gendarmelakaw ma on bori nka a damaja mugujugu ci la jatigɛwale kɛbaw la dɛ k'a sababu kɛ fasan banu ɲɛ la. ɲɔgɔlɔnbɔlaw olu tɔgɔla su o bɛna ɲɛnamaya dɛ a bɛna kɛ novembre kalo tile 30 ka taa bila décembre kalo tile fɔlɔ la. donkɔrɔla kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisa daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. an bɔra k'o de fɔ sisan gɛlɛya don bɛ logements sociaux o dili la logements sociaux min n'o bɛ 5,928 ko fɔ n'o jɔra 10,256 cɛ la o jɔra ko bɛna di malidenw ma adamadenya dɛmɛdonɲɔgɔnya sira fɛ n'an ko ma logements sociaux a dili a ma se ka waleya k'a sababu kɛ maaw taara so jɔ a yɔrɔw la so tun man ka jɔ yɔrɔ minnu na. Sumailu Bube a yɛrɛ taara ka t'i ɲɛ d'a kan a taara ka taa a y'a ye kunungo a ka taama dɔ sen fɛ ka taa ntaba kɔrɔ a ye so jɔcogojugu ninnu ye a ko fura t'a la dɛ n bɛ wele bila fɛn min ye ka dɔn ka fɔ service technique mɔgɔw ma minnu bɛ a baara laraw ye u k'a laraw ye dɔgɔkun kelen de ka di so jɔcogojugu tigilama ninnu ma u k'u yɛrɛ ɲini k'a sababu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye a walontɔ dɔn ka bɔ yen yaasa voirie mɔgɔw olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na olu minnu ka baara jɔlen don n'a kalo damadama ye nin ye yaasa maaw ka sow kɔnɛgɛw bɛ se ka d'u ma cogo min na. mugujugucila jatigɛwale kɛbaw u ɲamakina ka kɛ an ka gendarmew olu dagayɔrɔ dɔ la on bori nka a ma ja dɛ fasan banna u ɲɛ la ka sababu kɛ mugujugucila jatigɛwale kɛba maa kelen o fara maa 4 u y'olu nɔbɔ wa i ka dɔn k'a fɔ ka maramafɛnw ani marifa kisɛ caman u bolila k'olu le to yen. gendarmew dagayɔrɔ min filɛ on bori ni mugujuguci in tara ka ɲɛsiw ma a kɛra arabadonya tɛmɛlen novembre kalo tile 28 a kɛra maa bunatigɛ dɔnbaliw de fɛ marifa tun b'u bolo an ka wolomasiri tabaw u ye u kanfasa gɛlɛya u bolo kosɛbɛ de ka fasan ba u ɲɛ la nin cogoya in na. ɲɔgɔlɔnbɔlaw tɔgɔla su a bɛna waleya novembre kalo tile 30 de ka kuncɛ décembre kalo tile fɔlɔ nin ye a tako filanan ye a ka waleya n'u k'a ma ko nuit du comédien. tako filanan in a weleweleda a kɛra palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ la novembre kalo tile 19 tɛmɛlen a ko labɛnbaa fɛ n'o y'a ko denba ye Mayimuna Hélène Jara. Mayimuna Hélène Jara a ko comédienw tɔgɔla su a kɛnɛ sigili laɲini belebele 2 don ka tasi bila kɛ ka taa comédienw ma minnu n'u y'u yɛrɛ di ka se ka dɔn k'a fɔ maaw la yɛlɛ ni u ladɔnniyali ye ka maaw la yɛlɛ ni u la faamuyali ye ka maaw la yɛlɛ ni jamana jɔli hakilina ye ko minnu y'o baara kɛ n'olu bɛ balo la bi minnu y'o baara kɛ n'olu kɔrɔla n'u sigin bɛ minnu ye o baara kɛ ni ala ye olu ntanya k'u minin ji dɔgɔya ko boyamasegin kan ka kɛ ka ɲɛsin olu ma ani olu ko minnu bɛna kɛ tiɲɛ tabaw ye n'o ye funukɛninw ye u bɛ se ka bilasira cogo min na yaasa u ka ɲɔgɔlɔnbɔ in kɛ ni jamana jɔli ani maaw la faamuyali ni maaw la damuyali o sira taamali ye. a ko ɲinanta in a bonya n'a karama a bɛɛ lajɛlen bɛna ta k'a sigi jamana ɲɛmaa furumuso kɔrɔ Keyita Aminata Mayiga. dɔnkibaru ɲininaw u bɛ bolo la k'a sababu kɛ dɔnkibaru ɲinina dɔ ale bɛ kiri ɲɛkɔrɔ ani cour constitutionnel maaw a n'olu de bɛ ɲɔgɔn na maa wɛrɛ tɛ u ko kamalen ma Bubakari Yaluku ye fasiri sɛbɛn min bɛ yen n'u k'a ma le pays ale ye o ɲɛminɛ ye ale de y'a sɛbɛn ka fasiri la k'a fɔ ko 900,000 ko o taara k'o di fɛn min ka dɔn k'a fɔ IBK fɛ cour constitutionnel maa ɲɛyɛlɛke 9 ma k'u k'o burute u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u se ka IBK ka jaabi lata o kanu na cogo min na a y'o fasiri sɛbɛn min kɛ kala taa waati juillet kalo san 2018 o de kɔlɔlɔ nana kɛ cour constitutionnel maaw n'a ɲɛminɛ bɛ Manasa bolo u ka kiiri don a kɔ kan commune 5nan o tribunal ɲɛkɔrɔ bita in
u taara o kɛnɛ kan wari minnu kan ka bɔ manasa a n'a nɔgɔmaw fɛ yaasa kiri ka waleya u y'olu fɔ olu ye ani kiri tɔ kan ka kɛ cogo min na u y'o fana ɲɛfu ye ka sɔrɔ k'u labila ko décembre kalo tile 13 k'u na segin ka na kiri ka na a kuraya tuguni. Bidayi e ko an ta kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye de farikolo ɲɛnajɛ a labɛn bɛ journaliste donso fɛ radio Benga ni Malizoom.net tɔgɔ la Adama Mayiga a ye farikolo ɲɛnajɛ a y'o dɔn k'o dɔnna kari Adama Mayiga bɛna ɲɛfɔli k'an ye Adama bi kunnafoni bɛ cogo di bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an bɛ se k'a fɔ sennadolanci an b'o kunnafoniw di kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min Coupe d'Afrique des clubs n'an k'a ma ko tɔn ka dolanci okumu kɔnɔna na san b'a fɔ tour préliminaire o dolanci kɔni olu daminɛna tarata ka n'a bila fɛn min kunu araba la okumu kɔnɔna na an ka tɔn fila n'o ye Joliba AC ale ni Stade Malien olu kɛlen don ka Mali jɔyɔrɔ fa a ko kɔnɔna na tarata don Stade Malien Ligue des Champions okumu kɔnɔna na ale ye taama kɛ ka taa fɛn min ye Bangui ani maa min ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra Stade de Bangui ye okumu kɔnɔna na Stade kɔni bɛ taama ka taa se b'a sɔrɔ 1-0 donc Stade ka cɛlu maa min y'o don sa o de Umar Traoré n'u b'a wele ko Njefi a kɛra sanga 50 ani sanga 3nan hali bi okumu kelen kɔnɔna na Coupe CAF Joliba AC ale ye Mali ka cɛbɔ ye kunungo Dakarkaw fɛ ale ni Génération Foot de ɲɔgɔn sɔrɔ Joliba kɔni ka taama jara la ka sababu k'a ye filani bin sɔrɔ yen nɔ fu ani fu ni Ala sɔnna a ma fɛn min machine ninnu kɔmasegi u bololalen don ka ni décembre kalo tile 4 ka taa bila tile 5 k'o don ma kɔnɔ donc Stade Malien ale ni Joliba AC u bɛɛ lajɛlen ka dolanci kɔmasegi u bɛ kɛ Stade Modibo Keita ale kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa gardien ɲuman Ala k'a di an ka cɛbɔw ma hali bi okumu kɔnɔna na sa an b'a fɔ jaabi damadamaw fana sɔrɔla kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu ni an ka tɔn bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ tour filanan o hukumu kɔnɔna na Ligue des Champions na fɛn min ASEC ka bɔ Abidjan ale ye seba sɔrɔ Manga Sport ka bɔ Gabon kan 1-0 dolanci kɔni ta o kɛra fɛn min Abidjankaw olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na Coupe CAF la Agadir ka bɔ Maroc ale ni Garde nationale ka bɔ Niger olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Marockaw fɛ yen donc Agadir ale bɛ seba sɔrɔ 4 ani Kanangolo donc an b'a fɔ dɔrɔn garisɛgɛ ɲuman encore une fois an b'o dugawu kɛ ka ɲɛsin an ka tɔnw ma donc hali bi sennadolanci hukumu kɔnɔna na sa CAN 2018 musolakaw o b'o kofɔ o bɛ ka taa nin waati la ganakaw fɛ yen an ka musolakaw n'o ye Maliba musolakaw ye an kɔni an b'a fɔ an binna fɛn min ye demi-finale ale kɛnɛ kan maa min ye seba sɔrɔ an kan o kɛra Afrique du Sud ye 2 ani Kanangolo hukumu kɔnɔna na sa an b'a fɔ fɛn min ye jɔyɔrɔ sabanan ɲinini hukumu kɔnɔna na sini juma ni Ala sɔnna ma Mali ani Cameroun de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka maaw hakili jigin k'a fɔ ni Cameroun kelen an tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ match de poule hukumu kɔnɔna na o tun ye seba sɔrɔ anw kan 2-1 donc ni min ye seba sɔrɔ sini dolanci hukumu kɔnɔna na o bɛ taa fɛn min farafinna jɔyɔrɔ fa Coupe du Monde ale kɛnɛ kan min bɛ kɛ Faranskaw fɛ yen san 2019 o waati o kɔnɔna na ka fɔ finale ba yɛrɛ sibiri don ni Ala sɔnna o bɛ kɛ Nigeria ale ni Afrique du Sud olu ni ɲɔgɔn cɛ donc garisɛgɛ ɲuman an b'o fana dugawu kɛ ka ɲɛsin an ka musolakaw olu ma Adama foyi se t'anw ye k'e fo k'i waleɲuman dɔn i ka kunnafoni ɲɛdɔn a n'a fɔko ɲuman na maaw bɛ se k'a faamu cogo min na Adama an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ala k'i bolo min kɛ baara la k'an bɛn dɔwɛrɛ ni Ala sɔnna a ma o tɛ Adama ka nin ɲɛfɔli ninnu de bɛ dansigi bi laseli la min labɛnna ka lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Gawusu Keyita k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye an ka baara de don a t'an tɔɔrɔ a lasɔrɔli aw fɛ o na kɛ wasa ye aw bolo n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa Malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net aw na maraka faama ka journal Bambara ka kunnafoni jataraw laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka kanu a n'aw ka bonya la ka ɲɛsin anw lamɛnli n'an filɛli ma a k'an bɛn sini ni Ala subahana wa taala n'a sɔnna ma dɛ maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ Malizoom.net ye